Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Nin ye aw ka kunnafoliw ye bamanankan na. Aminu zogon bana jamana in kono ani jamana in kokan ayaw bisimila bunadamadenya ni yiriwa radio so HDFM dongibaru kere kanana bi kunnafoniya bakurubaw la an bena kuma ikawo u ka sanba filani mugan ani wɔɔrɔ dɔgɔkun min bɛ ɲɛsin hakɛ kunyaw ma u ye a baaraw kurunbɔ kari an na kumaw kan bi dongibaru kɔnɔ ni o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ sifinakaw olu ka baara sɔrɔ ɲɔgɔn kunbɛn belebeleba o baaraw fana kurunbɔ kari la min bena kɛ sababuya ye ka bɔda caman di sifinaka minnu tilala kala la ni u mago bɛ baara la ka se ka u dɛmɛ u ka baaraw sɔrɔ an na kumaw fana kan bi dongibaru kɔnɔ ninnu de ye bakuruba ye kunnafoni wɛrɛw bɛ ka fara minnu kan sɔɔni an bena walawalaliw kɛ ayaw bisimila dongibaru kɛnɛ kan na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Tibare kala ayaw bisimila ko kura dongibaru kɛnɛ kana na ina fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la cogoya min na ikawo u ka dɔgɔkun min ni o bɛ ɲɛsin hakɛ kunyaw kɔni ma u kɔni y'a baaraw kurunbɔ kari ka bɛn tɛnɛ don mɛ kalo tile 18 sanba filani mugan ani wɔɔrɔ min kɔni kɛnɛ kana na kalandenw ka taa se kalanfaw ani an ka jamana hakɛ baarakɛlaw maa minnu ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ kiri kunyaw ma ninnu bɛɛ lajɛlen nana ɲɔgɔn sɔrɔ ni ka se ka hakilina falenfalew kɔni kɛ faso maliba a kiri kunyaw a n'a hakɛ kɔɲɔw ale bɛ se ka ɲɛ cogoya di u kɔni kumana u bɛɛ lajɛlen kɔni kana na fɛn min ye ni baaradayɛlɛ kɛnɛ ɲɛmaaya kun bɛ an ka jamana minisiri bolo minisiri min ni ale ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ kiriko ani buna adamadenw ka hakɛ kunyaw kɔni ma k'a fara ale kan an ka jamana maaba wɛrɛw kun bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana cɛmancɛ fanga wasabulon ale ɲɛmaa dankan o kun bɛ yen nɔ ni kana i sen don ni ɲɔgɔn kunbɛn belebeleba in kɔni na k'a fara olu bɛɛ lajɛlen kan an ka jamana sanfɛ kalanfaw an ka jamana sanfɛ kalanfaw ni o ye ɲininikɛlaw ye ninnu bɛɛ lajɛlen nana ka jɛ ni ka hakiliw falen waasa an ka jamana buna adamadenw ka hakɛw a n'a kiri kunyaw olu bɛ se ka yiriwa cogoya min na. ɲɔgɔn kunbɛn belebeleba min ni ale bɛ sigi waasa ka se ka baara ɲini ka di sifinnakaw ma ale kɔni baaraw kurunbɔ karila ka bɛn tɛnɛ don mɛ kalo tile 18 sanba filani mugan ani wɔɔrɔ hôtel de l'amitié la min kɔni kɛnɛ kana na fɛn min ye sifinnaka minnu ni u tilan bɛ kalan na ni baara ko kɔni bɛ u la olu bɛɛ lajɛlen kɔni welela ka na ni kɛnɛ in kan k'a fara olu kan maa minnu ni cakɛ bondaw bɛ u bolo olu bɛɛ lajɛlen nana waasa ka se ka u ɲɛ jira ɲɔgɔn na maa min mago bɛ maa min na ka taa ka cakɛda la waasa o tigilamɔgɔw bɛ se ka ɲɔgɔn ye cogoya min na ni ɲɔgɔn kunbɛnba in n'an ko a ma ko salon international du recrutement a kɛnɛ kana na maa caman kɔni nana ka kɛɲɛ ni an ka jamana bɛ lahala min na fɛn min ye baarako ale kɔni gɛlɛyan bɛɛ o de la ni kɛnɛ in a kɔni bɛnna a waati ma min bɛna kɛ sababuya ye sifinnaka caman bɛ yen u bɛ baaraw kɔni sɔrɔ fo ka taa se stagiw o n'a ɲɔgɔnna caman kɔni ma ni kɛnɛ belebeleba in kɔni kan. An bɛ taa Kayi ale marabolo la tɔn belebeleba min ni ale ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ tungana taalaw ani taamadenw ka kunyaw kɔni ma ni o ye OIM ye u ye minɛndi kɔni kɛ k'a ɲɛsin maaw ma maa minnu ni olu taara tunga na ka segin ka na faso maliba kɔni kɔnɔna na waasa u bɛ se ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye cogoya min na u ye minɛn min di minɛn sigiyɔrɔma 24 bɔɲɔgɔnko minnu bɛ tali kɛ fɛn min ye sɛnɛkɛ minɛnw ka taa se minɛnw ma minɛn minnu ni olu ka baaraw kɔni ɲɛsinnen don nakɔminɛw kɔni mɔ fɛn min ye sɛnɛkɛ minɛ ale 17 bɔɲɔgɔnko de dira min ye nakɔ minɛ o 7 bɔɲɔgɔnko ni wulikajɔ belebeleba in kɛra OIM fɛ waasa ka se ka maa minnu ni u bɔra tunga na u bɛ se ka sigi u sigiyɔrɔw la cogoya min na ni ka sɔrɔ kɛ u yɛrɛ ye u kana dulon maa wɛrɛw kɔni na o de la fɛn min ye u ye nin dɛmɛ ta ka u sɛgɛrɛ waasa u ka se ka u sinsin sɛnɛ ani min ye nakɔ baaraw kɔni kan u ka se ka u ka ɲɛnɛmayaw ka se ka o kɔni falen ni wulikajɔ belebeleba in a kɔni baaraw kɔni nun donna wulikajɔ kɔni senfɛ wulikajɔ min ni ale bɛ dɛmɛ ta ka ɲɛsin farafinna cɛncɛnkana jamanaw ma maa minnu bɛ bɔ tunga na o jamanaw la ka se ka olu kɔni dɛmɛ ni a musaka bɔra nansarala kelenya tɔn Union européenne maaw kɔni kunna. An bɛ taa Segu ale marabolo la wulikajɔ belebeleba min nun donna waasa ka se ka sifinnakaw ka se ka olu kɔni tanga fɛn min ye o baara min ni a nun donna a bɛ waatinin kɔni bɔ taamaden jɛkulu kɔni taara ka se ka taa u ɲɛ da min ye baara ale kɔni taabolo kɔni kana na minnu ɲɛminɛ bere kun bɛ ediko maaw bolo k'a fara ale kɔni ka Barcelone ale merilakaw olu kɔni ye a musaka bɔbaw kɔni ye k'a fara an ka jamana cakɛbonda caman kɔni kana na fɛn min ye ninnu bɛɛ lajɛlen de farala ɲɔgɔn kan ni ka wuli ka
taa Segu marabolo la ka taa u ɲɛda fɛn min ye baara ale kɔni taabolo kan Segu Sebugu ka taa se Pelengana ma o komini maaw fana farala u kan ka se ka taa hakilina falefalew kɔni kɛ maaw ye maa minnu ni olu garijɛgɛ kɔni donna projet in ale kɔni baaraw kɔni na fɛn min ye ka fara olu ka maa minnu fana ni olu b'a la ka denmisɛnninw ka kunɲɔgɔn kunbɛn yɔrɔ ka se ka olu kɔni ɲɛnamaya o maaw u ye hakilina falefalen kɛ o fana ye fo ka taa se sifinnaka minnu garijɛgɛ donna fɛn min ye nin baarabolo in na ani denmisɛnninnakaw yeriw ka se ka hakilinaw kɔni falen ka jateminɛw kɛ baara in kɔnɔna na mun ni mun bɛ baara jɛ mun ni mun fana kan ka kɛ don n'a nataw la ani fɛn min ye taabolo ɲuman jumɛn bɛ yen olu ka se ka sinsin fɛn min ye u ka wuli ka jɔ ɲɛsinna o ma. Diɲɛ tɔnba OMS ale ka wulikajɔ ni a ɲɛsinnen don kɛnɛya ale sabatili ma diɲɛ kurukara kɔni kɔnɔna na u ka sigiko 79 min ni o b'a la ka kɛ Suisse faaba la Genèvekaw kɔni fɛ yen nɔ fɛn min ye a kɛnɛ ka na jɔnjɔn tara k'a di faso Maliba ale kɔni labitaniso dɔ kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Bangonikaw olu kɔni ka dɔgɔtɔrɔso kɔni mɔ fɛn min ye a jɔnjɔn o de bɛ wele ko Sasakawa fɛn min ye nin wulikajɔ belebeleba in a kɔni nun donna kabini fɛn min ye 1986 ni o ye san 1986 san kɔni ye fɛn min ye nin wulikajɔ belebeleba ni a kɔni sigira waasa ka se ka labitaniso minnu ni olu ka wulikajɔ ka bon ka tɛmɛ tɔw kɔni kan min ye sigida maaw furakɛli la ka se ka olu kɔni koɲuman dɔn fɛn min ye faso Maliba ale kɔni wulila ka jɔ ni ɲinɛnta in ale jɔnjɔn ye o hukumu kɔnɔna na an ka jamana minisiri min bɛ yen ni ale ka wulikajɔ kɔni ɲɛsinnen don kɛnɛya koɲɛw kɔni ma a ye waleɲuman dɔn fɔliw kɔni ta k'an ka jamana gouvernement kɔni sɛgɛrɛ u kɛn bɛ ka wulikajɔ min kɛ ni k'a ɲɛsin an ka jamana kɛnɛya ko sabatili baaraw ma min kɔni nun donna kabini san 1987 san kɔni na fɛn min ye an bɛ don min na ko bi ko CSCOM 1760 faso Maliba maa ɲɛmaw u y'o de kɔni sigi jamana in fan bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ ka taa se labitaniso 65 bɔɲɔgɔnko kɔni ma a kɛkun de ye ka se ka jamanadenw olu kɔni ka kɛnɛyako kɔni sinsin minisiri ni o ye colonel major Asan Bajalo Ture ye a tɛmɛna ni kɔrɔfɔw ye k'a jira k'a fɔ fɛn min ye nin wulikajɔ belebeleba in dɔ bɛna fara o kan waasa malidenw olu ka kɛnɛyako bɛ se ka sabati cogoya min na. An ka jamana kunnafoniyaw kɔfɛ an bɛ taa kɔkan jamana ale kibaruyaw la an b'a daminɛ Cadi jamana na Sudanka den minnu ni olu wulila ka taa u kun kalifa Cadi ale kɔni jamana na ka sababuya kɛ basigibaliya ye fɛn min ye ko buna adamadenya dɛmɛ ko a kɔni bɛna tigɛ u la kibaruya in kɔni lasira diɲɛ tɔnba fɛ min ka wulikajɔ kɔni ɲɛsinnen don taamadenw ani maa minnu bɛ boli ka taa u kun kalifa dugu wɛrɛw la n'an k'o ma ko ACR maaw olu de kɔni ye a jira k'a fɔ ko fɛn min ye ka fara olu kan min ye PAM maaw fana y'a jira ko min ye maa 1,000,000 bɔɲɔgɔnko ni olu ye Sudankadenw ye ni u kun kalifalen don Cadi jamana kan ko min ye dɛmɛ ko a bɛna dɔgɔya u fan fɛ k'a sababuya kɛ musaka sɔrɔta dɔgɔyali ye. An bɛ taa Ukraine ale jamana na min ye ACR olu ka fɔla fɛn min ye wulikajɔ ko o kɔni kɛlen don Ukraine jamana kɔni kan hali sisan basigibaliya ko o kɔni ɲɔɲɛnen don o de la ko maa miliyɔn caman kɔni bɛ yen minnu mako bɛ bunahadamadenya dɛmɛ ani ka se ka u tanga k'a sababuya kɛ maa caman bɛ yen olu b'a la ka jagoya ni ka bɔ u sigiyɔrɔw la ni k'u kunda yɔrɔ wɛrɛw kan. An bɛ taa Sudan du Sud ale kibaruyaw la fɛn min ye ka kɛɲɛ ni gɛrɛntɛnjugu ani tɔɔrɔjugu kɔni ye Sudan du Sud ale yɔrɔ la yɔrɔ min ni o kɔni bɛ wele ko Jonglei fɛn min ye ka kɛɲɛ ni o waleyaw kɔni ye ko maa ba yiriga caman de bɛ yen minnu kɔni bɔra u sigiyɔrɔw la fɛn min ye buna adamadenya dɛmɛ u mako bɛ o la balokojuguya ka taa se min ye kunfilanintu o n'a caman ko o bana kɔni nun donnen don u ka jamanaw kɔni na kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu ni olu kɛn bɛ ka taa fara ɲɔgɔn kɔni kan waasa ka se ka waati latɛmɛ. An lamɛnbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn a ka tulomadali la kunnafoniya minnu tun bɛ an bolo bunahadamadenya ni yiriwa radio so HDFM sanfɛ o de tun ye ninnu ye a y'aw sogolen to an ka fiɲɛ sira la 96 tomi fu fiɲɛ suru an na an ka kibaruyaw bɛɛ lajɛlen kɔni sɔrɔ an'an ka bɔlɔlɔ siraw min ye Facebook ka taa se YouTube ma bi ta in lasera aw ma balimakɛ n'aw denkɛ Idrissa Badimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Salimu Jwara ye a k'an bɛɛ waati wɛrɛw la.
aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na.